Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani ebishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala sigile no jien sele kenani bela jaralin fe aramadenya jo sharia usigilika o koni be ganyana maya hanga jamana ko na la kadaka biye o don ko falinyi farafina klibi bolo ani achama che bolo bank mondial vice president hali ko mesira bolla anga jamana ko na la ni wakatina dialogue intermediaire kasangani anga jamana ni ayesi jamana to ko ni poli seria wula mi ko dina uyo comité sigi senkani malien bela jaralin ko ni kungo kuma ani malien che kuma before yenno bi ko ni uluka kuna fundila je ko ni taku foloi amnu sogolo no anani wakati na maliko no maliko ka maliko funi bolo la sira fe aw bela jarali nyatuma aw bismillah ka bi kuna funi okeneka ina fanya na bakruba kuna funi na togo ya mina do mi talindo je fanta annani jibra jarali fe be karo ka fo adamadiya jo sharia ko ni mbise ka bunya togo ya mina ore kama bi taratani oye odo ko folinya anga jamana fatan nani bela jarali fe critique ma ko ni wili ka jo bela jarali ke wala sa do yin ko ni mbise ka nyana ma togo mina akalla yini ulu ko mo konnala avec le demandement bo angunu ko ko mekata be bololo sira o san fela fe ko mali en burkina be wal nigeria mun ko me ko divar jabanaka ko ivoirien ko ni meka wilika u ko ni gen wal maka toria ko ni ta kanyashi uma nga fe meka do ka fo au conseil des maliens de l'extérieur o lu ko ni ayira ka fo ko ni te kuna fo ni mabisaka kala turumia kadaka ko akoni ni chien bolinte feme ikado ka fo kirche la ko liso munumi anga jamana konra ni oyi enseignement catholique yo o la ko likara ko ni barabla do ke do ko kutemenina nga o kofe kunu tene uye barabla kuro buluda min ko ni damnela kunu tene namna to sina fokle duru boyanku u ko ni barabla no kunte do ware kasangani u ka saraw ko ni kebalia ani u ka amo ko ni hake u dibalia e umma alna soro machama ko ni kunya blina mo kama na gana mo yere kun tado ubina ke tugo ya mina kadaka atumbala ka jugu ya kumekata ka danke kosobeni wakati labanuna ngani wakati na mali chama ko ni jigi sigira kadaka ayira la ka foko Niger jamana ale ko ni na tajidi Mali Burkina ale ni chadi jamana ko ni ma ni kuna funia nunu la sira do ko frontière temenina ni jamana saba nunu kura ko ministiri ulufe adam nela kami février kalo klita anduru tan woro kana bla aklita ani wolon vla la festival Uganda ni okoni koroboro okoni ka jakulu okoni okoni festival ta ko fola okoni karaba ko fa ba kon la palais de la culture Amadou Ampati ba kon ina fanya na bakruba kuna fodi na togo ya mina femi kado ka fo Afrique de l'Ouest ni we farafina klibi bolo ani a chamanche bolo bank mondial vice president ni we a president dan kan ale ko ni be kle saba sena bolla anga jamana konnala wala sa ka se ka baranyo ya usisi togo ya mina ore kama anga jamana soro go ministre ni we ministre de l'économie et des finances ale ko ni we sigi ke ka kuma femi mamuni fonction publique concours soro olu koni ndona femi kado ka fo formation ke ro koni na kunungo tene fefi kalo kle muka samba fla ali mugani nani femi kado ka fo formation munu ko fe obena seka o ka bara koni damne chugo yamina
ina fa fara bakuruba kunnafoni na togamna dialogue intermalien kasangani anga jamana koni boli kofe CEDEAO la ni anga jamana nyama koni comité sigi senga wala sa malinde be se ki yakilina fo o konna la chugoya mina ulu koni kunnafoni dilaje koni sigi bi tarata ni koni meke uluka femi ka do ka fo laje kun folay anga banjugu dante la me olane ale koni président de commission de la communication du comité de pilotage ale nyamay dialogue intermalien c'est-à-dire malien yerda maka kuma ñoo fe hakilla nana jamana kuntigi ka san yelema foli de kono aya jira ka fo a cɛka in bi mali denw yɛrɛ dama ka sigi ka kuma ka sɔrɔ a ma taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka yamariya ye ka sɔrɔ a ma taa dugu wɛrɛ la k'an bɛ taa kuma ka taa bɛn ko la o kama a ye décision damadɔ ta décision fɔlɔ o kɛra comité min bɛna sigi walasa dialogue in ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na décision filanan min taara o ye danaya da an fa kan n'a dogolen tɛ Mali kɔnɔ premier ministre Ousmane Isufi Maïga k'ale kɛ comité in ɲɛmɔgɔ ye Mali secteur fɛn o fɛn bɛ yen politique société civile économie ONG média bɛɛ ka représentant yera kɔnɔ ani malien minnu bɛ yen n'u sigilen don jamana kɔfɛ an bɛna dialogue min kɛ mun ni mun ka kan ka fɔ a kɔnɔ mun ni mun bɛ yen ni jɛ ti ko ne ye i n'a fɔ président y'a fɔ cogo min na ko fila fɔlɔ minnu b'a fɔ Mali ka tila négociation t'o la filanan jamana ka laïcité k'a fɔ i bɛna diinɛ dɔ diyagoya tintin bɛɛ ka don o la Mali ka laïcité n'a y'i bɔ nin ko fila la a tɔ minnu bɛ yen an bɛ sigi an bɛ kuma ni maliyɛnw ko u ka jamana bɛ taa sira min fɛ an bɛ bɛn o de kan donc comité in ka baara ye min ye o de ye ka atelier national préparer o atelier national min na taafan min ka kan ka ye an na an bɛna bɛn mun kan ni bɛn kɛra o kan o tuma na Mali commune bɛɛ Mali région bɛɛ dialogue bɛ sɔrɔ ka daminɛ yen ni bɛn kɛra min kan maliyɛnw bɛ jɛ k'a fɔ anw bɛnna nin de kan ko nin de ka ɲi an ka jamana ma an bɛ taa nin sira in de fɛ. kalo kileta ani duru tɛmɛni o kɛra donba ye Tombouctou dugu sigibaga bɛɛ lajɛlen bolo ka sanga ni fɛn min y'i ka dɔn k'a fɔ stade moderne de Tombouctou ale kɔni birikiden fɔlɔ kɔni baaraw dara min kɔni kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaaw kɔni kun bɛ a kɛnɛ kan ni laɲini kɛra ni dugu sigibagaw fɛ kabini san 2002 wagati ni o ye 2002 ye nka fɛn min ka dɔn k'a fɔ san 2024 de kɔnɔna la u ka ni laɲini kɔni sabatira. Tɔgɔkun furancɛ tɛmɛni san 2023 san 2024 boloci campagne o kɔni lancement kɔni kɛra min kɔni bɛ kɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ dabaw la n'an ko min ma ko campagne de vaccination du cheptel min kɔni baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra dɔgɔkun furancɛ tɛmɛni na Kucalakaw olu fɛ yen nɔ. min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Te Zuleyika ye. Te Zuleyika a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Te Zuleyika de bɛ se ka o k'i ye. Te Zuleyika maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Te Zuleyika a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Te Zuleyika ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Te Zuleyika ye dɛ. Te Zuleyika premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Te Zuleyika tew ka lagari Te Zuleyika tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da. Muso jɛkulu wɔɔrɔ bɔɲanko minnu kɔni bɛ sɛnɛw kɛ ani fɛn min ka dɔn ka fɔ nakɔ sɛnɛ misɛnninw kɔni kɛ san ani tomiya marabolo kɔnɔna la dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen na olu kɔni ye dɛmɛ dɔw kɔni sɔrɔ min bɛ se ka kɛ u dɛmɛ minan ye fɛn min ka dɔn ka fɔ u ka nakɔ baaraw ani u ka sɛnɛ baaraw olu la. Boron dugu Jalu be Urumbe Dube Salsa be ani Soye o cercle kɔnɔna la ni o kɔni bɛ Mopti marabolo kɔnɔna la olu kɔni nakɔ sɛnɛ minɛn dɔw kɔni sɔrɔ min kɔni dira u ma fɛn min ka dɔn ka fɔ dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen na.
farafina klebi bolo ana cɛmancɛ bolo banque mondial vice président ni o kɔni ye fɛn min Ousmane Diagana ye ale kɔni bɛ sena bɔla an ka jamana kɔnɔna la min bɛna kɛ tile 3 kɔnɔna la walasa u bɛ se ka baaraɲɔgɔnya kɔni sinsin cogoya min na o kama an ka jamana sɔrɔ ko ministre ni o ye ministre des finances ale kɔni ye a bisimila lasigi la. Mɔgɔ 850 bɔyanko minnu kɔni ye fonction publique concours sɔrɔ minnu bɛna baara kɔni kɛ kiriko bina ko ka fo ka taa se kalanko okumu kɔnɔna ma olu kɔni donna formation kɛyɔrɔ kɔni na kolongo ka sangaru kɔni kɛlen kɔfɛ ka concours sɔrɔ walasa u bɛ taa formation min kɛ o kɔfɛ n'u kɔni bɛna se ka u ka baaraw kɔni kɛ cogoya min na. Festival international Le Chant des Lingueurs min kɔni bɛ kɛ san o san ɲinata kun bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faba kɔnɔna la Kumba Lingers ni ale kɔni kun bɛ an fɛ yan nɔ ka festival hukumu kɔnɔna la o kama fɛn min ka dɔn ka fɔ jamana ta bɔyanko olu de kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔni kan kɛnɛ min kan ni muso caman kɔnɔna la minnu kɔni cɛsirilen kɔni don bɛn ani cɛ bɛn ko olu kuma. An ka jamana bolifɛn ko minisiri ani fɛn min kan ka dɔn an ka jamana siraba ani lakana minisiri olu fila kɔni ye bolonɔbila kɔni kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ walasa u bɛ u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka baara kɔni kɛ walasa u bɛ se k'u ka laɲini kɔni sɔrɔ cogoya min na ni gafe ninnu kɔni bolonɔbila la i ka dɔn ka fɔ jumadon tɛmɛnen in na. An bɛ taa an ka kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ bina kun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senadolaci Coupe d'Afrique des Nations CAN 2023 Côte d'Ivoire min kɔni kun cɛra ka sanga ni an ka jamana kɔni Côte d'Ivoire jamana kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔni kɛnɛ ka an ka jamana kɔni bɔra ka sanga ni matchw kɔni bannen ye ni an ka jamana samata sɛgɛw kɔni u dusu kasilen kɔni ye u ɲɛsin alfituru ma ka da ka ko dɔw kɔni kɛr'u la match kɔnɔna la ka taa yira ka fɔ minnu ma bɛn u ma ka sanga ni o kɔni ye u ye jalakili caman kɔni sɔrɔ o de ye kɔfɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ Fédération africaine de football ni o ye au conseil des disciplines olu kɔni ɲangili dɔ kɔni ta ka ɲɛsin Amari Traoré ma a yirala ka fɔ ko match nani o de kɔni bɛna fɔ a kɔ a sen tɛna ye minnu na wa o kɔfɛ an ka jamana fédération o kɔni bɛna fɛn min ka dɔn ka fɔ eriwari 1000 o sara fɛn min ka dɔn ka fɔ kafu ye ni ye o eriwari 1000 kɔni ta ko la ye sefa la o bɛ t'i jɔ fɔ 120 bɔɲanko la. Journée du championnat national o ta ko ta ani sekina baraw kɔni daminɛla bi tarata fɛn min ka dɔn ka fɔ Bamako faba kɔnɔna la min bɛna to sera fɔ février kalo tile 24 karido o de ye kama fɛn min ka dɔn ka fɔ ATS Koro ale ni i ka dɔn ka fɔ Stade Malien du Bamako olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bi. Ni ne bɛ da sigi aw ka bi kunnafoniya la aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ.